Balmao, Anoula, Mohamed Touré, Kabo, Washington DC, VOA Suba, Kono, Studio Sissi, Anga Bi, Jamukan, Kunafuno, Natalike, Nunureka. Franka Lakana, Wilika Jo, Obesena, Nyafunke, Malice, Deunchela, Sorasu, Polisu, Gardu, Anis Samarabatigu Fe. Laila Tour cadre don, Noye, Aywa, Domba Choué, Amina Kunafunu Fanalakalawe, Ani Ramadan Selignebla, Bara Munu Besena, Yuaru. Jamana caman caman fana ka fara Sudan jamana o fitne kunnafoni labanw kan ani fana halisa Sudan Sudan foroba jabarani n'a bɛ wele ko Sudan TV ye général de brigade Nabi n'a bɛ wele manuscript de Tombouctou an bɛna kuma o kan ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan olu de bɛna kɛ ayiwa an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. Ayiwa sisan an bɛ taa Mali jamana cɛmancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna ɲafunke n'a yirala k'a fɔ san tɛmɛnen na binganiw ani juguyaw fariya lakanabaliyaw kosɔn sigidaw kɔnɔna na k'a da sigidadenw kan ani suguw kɔnɔna na o kama Mali cɛdenw ka fara sɔrɔdasiw kan polisiw gardiw ani samarabatigiw olu ye wulikajɔw daminɛ ka munumunu salo kɛ dugu kɔnɔna na ani sugudaw la yaasa banw ka se ka taa u ka sagaw o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ ɲafunke n'o ye Seku Mega ale tugura a jɛkulu dɔ nɔfɛ o yalayaladu sanfɛ an k'a lamɛn a b'a lakalan ye. An bɛ ɲafunke bi ye alamisa ye sugudon basigibaliya kosɔn walasa ka maaw hakili sigi u kana lɔgɔdonw ka n'u mɔgɔw ɲɛnabɔ fintigiw de bɛ to ka yaala ɲafunkesow kɔnɔna a n'a kɛrɛfɛ kɔdaw bɛɛ la. Nin basigibaliya in dun a sera ka degun jumɛn de lase sannifeerelaw ma. Waati kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni mais ni Alahu tanu alhamdulillah a ka fisa. An kɔni bɛ sababu fan bɛɛ kɛ kɛlɛ de ni kɛlɛ donna yɔrɔ la gɛlɛya kɔni ni an kɔni an b'a sababu fan bɛɛ kɛ kɛlɛ in vraiment fantanya min bɛ an kɔnɔ bi vraiment hali dɔw bɛ u ka sa bi a ka fisa n'u ma ni gɛlɛya min bɛ an kan bi depuis kɛlɛ daminɛna fo bi an bɛ ka siran de kabi waati jan ɲafunke fintigiw kɔni bɛ ka yaala ɲafunke n'a lamini bɛɛ lajɛlen na u bɛ don hali suw kɔnɔna la a koɲa dun ye maaw hakili sigi wa nafa jumɛn de bɛ o patrouille ninnu na sigida maaw ye an buku ye an ni ɲɔgɔn cɛ kɔni vraiment a ka d'an ye kojugu et puis u b'u ka baara lajɛ mais fɛn caman caman bɛ janfan de don quoi ni janfan bɛ adamaden kan i jugu bɛ se u la polisiw gardiw gendarmew ani sɔrɔdasiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yan ɲafunke a sera ka nafa caman lase sigida maaw ma. Parce que Diafunké ne connaissait pas de policiers. Parce que c'est la première fois de connaître les policiers à l'époque. Diafunké kun tɛ polisi dɔn a fintigiw kun ye gardiw ni gendarmew ye ani sɔrɔdasiw kɔsa in na ninnu kelen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni polisiw ye a kɛra sababu ye ka maaw ladon wa ka maaw fana ladi ko caman na. La police a éduqué la population de Diafunké et dans tous les domaines. Basigibaliya in kɔni kɛra sababu ye ka fɛn caman sɔngɔ la yɛlɛ sugu kɔnɔna in na wa a gɛlɛya ninnu fan bɛɛ ye anw yɛrɛ de ye hali basigibaliya in fana bɛ ten. La réussite de leur mission réside dans les informations qu'ils vont recueillir auprès de la population civile. N'i y'a ye fintigiw ka baara bɛ ka ɲɛ u bolo yan ɲafunke o kɔrɔ de ye ko sigida maaw y'u kunnafoni ka ɲɛ depuis o waati fo ka n'a bila bi la an kɔni ɲɛ b'a la minnu ye ŋaniya jugutigiw u ŋaniyaw bɛ ka segin u kɔnɔ dɛ. sadika ina kani yergamo iga har police i torra ko waati min u bɛ na yan ɲafunke maa caman y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko polisi kɔni bɛɛ ye tɔɔrɔ de nka bi u ni sigida maaw bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka juguw kɛlɛ. Ayiwa san o san sunkalo la n'o ye Ramadan ye n'a bantola cɛ tile damadɔ cɛ ayiwa silamɛw bɛ jɛ ka su seli ɲɔgɔn fɛ ani ka kuranɛ kalan n'u b'a wele ko Laylatul Qadr n'o ye donba su ye. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o Abɛwati Tarawele ale ye laɲini tɛŋuni kɛ a ko la ani dɔw fana ye kuma falen k'a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. Silamɛ dinɛ la kalo kɛrɛnkɛrɛnnen b'a kɔnɔ min bɛ wele ko sunkalo o ye kalo barikamaba ye silamɛw bolo
u be min bɛɛ sun san kɔnɔ siɲɛ kelen ani u ka alakosuma ka ca fana kalo min kɔnɔ o kalo in kɔnɔ su kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ sɔrɔ o kɔnɔ min bɛ wele ko latigɛ su n'a bɛ wele arabukan na ko Laylatul Qadr. Mali silamɛw ye nin su la ɲɛnamaya ntɛnɛndon avril kalo tile 17 san 2023. O kama an sera Jelibugu Dumazana sigida fɔlɔ la Bamakɔ. Malimantu Kadija Bagayogo. Laylatul Qadri dɔnnibagaw ka fɔcogo la a bɛ se ka kɔrɔ fila ta. Kɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko bonya su basa n'i ko Layla kumaden o de ye su yɛrɛ ye a bɛ fɔ su de ma ko Layla n'a kɔrɔ kɛra k'a fɔ ko bonya kadiri bɛ kɛ bonya ye sabula dɔnnibaga dɔw ko Ala ye Laylatul Qadri kɛ bonya de ye k'a di kira mantɔw ma a m'o kɛ mantɔn wɛrɛ ye ka ko kira mantɔw ɲɛ a kɔrɔ bɛ kɛ tuguni k'a fɔ ko latigɛ su basabula Allah subhanahu wa ta'ala ye latigɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ Lawhul Mahfuz kɔnɔna la mais san latigɛ o de bɛ jigin Laylatul Qadri su fɛ k'a daminɛ ɲina Laylatul Qadri su ka taa bila fo san wɛrɛ ta latigɛ fɛn o fɛn bɛna bolo kɔnɔ a hɛrɛma a tɔɔrɔma a bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ suba min na o de tɔgɔ ye k'a fɔ Laylatul Qadri. Laylatul Qadr n'o ye latigɛ su ye nafa jumɛn yɛrɛ de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ Zigiri Mustafa Siribe ale y'an jaabi Banjugu Dumuya ka wajulu kɛnɛ kan falajɛ seman na. Voilà su min ye a ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 kan donc Ala b'o de fɔ ka fɔ nin su in valeur ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan donc an bɛ yan alhamdulillah ka se ka Ala deli Ala ka yafa an ka jurumikɛlaw ma ka tila ka Ala deli an ka taaba minnu taara Ala ka hinɛ u ye Ala ka yafa k'u ye ka tila an minnu yɛrɛ bɛ yan n'an ka jamana ka tila ka Ala deli an ka jamana ye Ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye fɛnɛ. Malimantu Adam Tolo ale fana ye jaabi di silamɛw ka kan ka baara jumɛn kɛ ka ɲɛsin nin su kɛrɛnkɛrɛnnen ma ani a su fana kɔnɔna la. Bon sunkalo tile 10 laban in bɛɛ lajɛlen na a silamɛ kan ka su bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛmaya ka d'a kan Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto kan ka Laylatul Qadri ɲini sunkalo tile 10 laban kɔnɔna la a ma don kelen fɔ o kosɔn sisan an kɛmɛ ka don kelen de ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ Laylatul Qadri su ye n'o ye 27 su ye tiɲɛ na ka Rasul sallallahu alaihi wasallam to ɲɛnɛmaya la o wagati bɛn'a ma kosɛbɛ nka a ye witiri su de fɔ an ɲɛna a ko a bɛ se ka bɛn 21 23 25 27 ani 29 a ka kan an ka nin su in bɛɛ lajɛlen na ɲɛnɛmaya. Nafa jumɛn yɛrɛ de fana bɛ sɔrɔ ni latigɛ in su kɔnɔ karamɔgɔ Idrissa Talfi Ture ka bɔ Kalabankuru ale ye jaabi di o kan. O ye ka tobi ka bɔ Ala sɔsɔ la Ala sɔsɔ sugu bɛɛ Ala sɔsɔ fan bɛɛ ka tobi ka bɔ o la ka ɲɛsin Alabato ma ka kɔn sunkalo yɛrɛ ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma ka kɔn Laylatul Qadri su ɲɛ mun na ka d'a kan ni maa o maa bɛ yen n'i ma Ala sɔsɔ dabila ka kɔn sunkalo ɲɛ ani ka kɔn Laylatul Qadri ɲɛ fisimatiya fɛn o fɛn fɔra nin su in na junubu yafala barajiba sɔrɔla o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman. Laylatul Qadr n'o ye latigɛ su ye o batoli ka fisa ni kalo 1000 ye o kuma Ala ka san wɛrɛ ta timɛ ko ɲuman d'an ma. Abiba Nango Traoré, VOA Bambara, Bamakɔ. Ayiwa sisan an bɛ taa Mali jamana camancɛ na kɛrɛnkɛrɛnna Yuwaru n'a yirala k'a fɔ ko ayiwa seli ɲɛbila baaraw o kɔni bɛ sen na ka tugu Ramadan n'o ye sunkalo o tile don laban dɔ bɛ sen na sisan sunkalo min kɛra gɛlɛya o ni basigibaliya kɔnɔna na jamana camancɛ an fanfɛla la. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Yuwaru Gurudo Bokun ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka jɛ k'a la. Danfaraba de bɛ ɲina san 2023 selincini labɛnw ani san tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ mun kelen pewu de ye a kɔni ma kɛ ɲɛ o ɲɛ ma an ka dɔn k'a fɔ ɲinanta a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyalen don Yuwaru homolo de dugutigi tɔgɔ la Barema Sori Cawo. Seli bɛ fɔ de ko parili ɲumanw labɛn ɲumanw mais parili ni labɛn minnu bɛ kɛ seli ɲɛkɔrɔla la n'a fɔra ko e t'i yɛrɛ sagoya la e tɛ se k'i don fini ɲuman don i sago la e tɛ se ka samara ɲuman don i sago la e tɛ se k'i kunkolo digi i sago la e tɛ se k'i kunkolo kɔfɛ i sago la n'o ye denmisɛnya kunda ye donc yɔrɔ o kɔni an b'a fɔ ko insécurité de nɔ don. Sugu kɔnɔna senkɔrɔla sumayalen don kosɛbɛ sanni feere nasira la an masa la ale ye cakɛla ye Yuwaru sigida ɲɛmɔgɔyaso la sigida ɲɛmaa tɔgɔ la. Kɔmɛsɛnw ye taara u ye seli caman kɛ finiw samaraw olu bɛɛ san na donc an ka burusikɔnɔmɔgɔw tɛ ka se ka na u ravitailler o fɛn ninnu parce que hali n'u y'a san i y'a fɔ cogo min na hali n'u y'a san n'u taara doni c'est un problème.
lakanabaliya bɛ yuwaru mara fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fana bɔra yuwaru dugu kɔnɔna kelen pewu la amadu sidi diko ale ye jagokɛla ye n'a bɔra yuwaru yan i y'a faamuya yɔrɔ si tɛ fonctionner yɛrɛ n'a yuwaru tɛ parce que i y'a faamu denmisɛnnin hali ni fɛn ka d'u ye yɛrɛ u tɛ se ka kɛ tant que yuwaru tɛ i y'a faamu bon yuwaru denmisɛnnin ninnu fana n'a y'a jateminɛ baara yɛrɛ tɛ parce que an ka baara kɔnɔna la fo an ka sortir de kɛ pour que an ka wari sɔrɔ i y'a faamu donc an fermelen en tout cas ça va pas. Kungilan bɛ seli labɛnw na min ye kungilannaw ye olu fana kelen don k'u ta sɔrɔ nin gɛlɛya in na Bamoyi Ayidara. Bon waatiw fana tɛ se ka kɛ kelen san dɔ fana bɛ yen i b'a sɔrɔ wari bɛ denmisɛnninw kunna wari bɛ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔbaw kunna u bɛ wari di denmisɛnninw ma n'u fɔlɔ kuma fɛ bon waatiw ka gɛlɛn waatiw tɛ kelen ye quoi. N'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko seli la ɲɛnamayali bɛ tali kɛ nisɔndiya ani labɛnw de kan anw fɛ yan nɔ a bɛ kɛ tɔka diya ye ka sababuya kɛ lakanabaliya ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurudo Bokum ka laseli don. halisa malikura kunnafoniw ka bɔ dunuya fan wɛrɛ fɛ an bɛ taa Gambi jamana fangatigi kɔrɔ Yaya Jammeh n'a tun bɛ fanga na san 1996 naani fo san 2017 la ale ka jamana kɔnɔko minisiri kɔrɔ o dɔ bilala Suisse jamana ka kiiritigɛsoba la ka d'a kan a ye adamadenya juguyaw kɛ Suisse jamana ka kiiritigɛso y'o fɔ tarata don Ousmane Sonko no a tun bɛ kaso la ka kɔn kiiritigɛ ɲɛ kabini a minɛna janvier kalo o tile 26 na san 2017 Suisse jamana na a tun ye lakana ɲini yɔrɔ min na a gɛnɛ ko a ka jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔna minisiri la a ye min kɛ san 10 kɔnɔ fo septembre kalo o san 2016 la o kɔfɛ a sɛgɛsɛgɛliba minnu kɛra san 6 ni kɔnɔna na jamanatigi ka foroba minisiri so n'o ye ministère public de la confédération de Suisse o tribunal y'a ka jalaki bila kiiritigɛsoba la n'o ye cour fédérale ye tɛnɛndon ka kɛɲɛ ni cikan dɔ ye Libi Tunisie jamana na Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ ye silamɛtɔnba n'o ye Ennahda ka cakɛdaw datugu tarata don jamana fan bɛɛ la a ɲɛma Rachid Ghannouchi minɛnen kɔfɛ dugusɛjɛ la o kɛra sababu ye ka farajɛ keleyatɔnba n'o Union européenne ye ka haminako baramaka dɔ lawuli polisiw ka kulu donna u nana politiki tɔn min ɲɛmɔgɔso tun bɛ Tunis ka yamaruya di mɔgɔ bɛɛ ma minnu tun b'a kɔnɔna na u ka bɔ ka sɔrɔ ka yɔrɔw datugu o ye a tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔta ye AFP Ennahda Riyad Shaibi a jira fana ko polisiw ye politiki tɔn cɛkɛda o wɛrɛw fana datugu jamana fan bɛɛ la ka lajɛw bɛɛ bali o yɔrɔw la o fɛrɛ nin kɛra parti ɲɛma Rachid Ghannouchi minɛni dugusɛjɛ kɔfɛ a ka so Tunisie Khartoum bɛ ka yɛrɛ ɲini tarata don sanfɛ fiɲɛmugu ciw u ni sɔrɔdasi jɛkulu ka marifaciw kɛlɛ mun kɛra fangatigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'olu bɛ ka u janto jamanadenw ka welekanw na minnu bɛ ka bonya walasa ka kɛlɛw dabila mɔgɔ 200 ɲɔgɔn fagalen kɔfɛ sangasow kɛrɛfɛ général Mohamed Hamdan Daglo ka dɛmɛ teliya kɛlɛbolo n'o ye FSR ka sɔrɔdasiw jɛkulu n'a bɛ f'o ma ko HMTT olu sigilen bɛ ayiwa bolimafɛnw kɔnɔ k'u ka marifa girimanw jigin ka taa sankolo fan fɛ k'u ɲɛsi sɔrɔdasi pankuru ma minnu b'a ɲini ka kɛ u ka dagayɔrɔw laɲini minnu jɛnsɛnlen bɛ don marabolo bɛɛ kɔnɔna na ni fiɲɛbɔ minnu ye dɔgɔtɔrɔso 4 de gosi ka ban Khartoum sigida la dɔgɔtɔrɔw siranna jamana fan bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ fantanw dɔw la kelen kɛnɛyakow bɛ ka gɛnɛgɛnɛ kɛ kabini san 10 caman kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 16 olu de baara bila sisan Ukraine jamana la a yirala k'a fɔ ko Ukraine jamanatigi n'o ye Volodymyr Zelensky ale taara bɔ Advika dugu la n'o ye Ukraine kɔrɔnfɛla yɔrɔ duman dɔ ye tarata don a ka kunnafonidilaw k'a fɔ bonya bɛ ne la ka kɛ yan bi ka foli lase aw ma aw ka baara la an ka dugukolo lafasaliko la Monsieur Zelensky y'o fɔ sɔrɔdasiw ye Avdika ka kɛ ni jamanatigi ka fɔta ye min ye wale nin ye ja ni video kan bon o bɛna waati dɔɔni Kremlin ka ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ka taama laseli kɔfɛ Ukraine jamana minɛni yɔrɔw la sisan an bɛ segin ka taa hali bi an ka kunnafoni na adamadenya ka jɔsɔrɔya tɔnba min tɔgɔ ye ko Human Rights Watch
ye tarata do dɛngɛntigɛli cayalenbaw jalaki minnu bilala tɔn ni sigidadenw ma diɲɛ baɲumankɛ tɔn kan Libi jamana na k'a jira a kunnafonidi sɛbɛn dɔw kɔnɔ ko dankarelu bɛ baara la adamadenya dɛmɛni jɛkulu ka fɔ la marisi kalo o tile 21 na kunnafoni dɔw bɔra jamana kelenya fanga ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Tripoli sigida o ni Nations Unies dunya kelenya tɔn ka fanga ɲɛmɔgɔ ye o bɛ sigida ni jamana kɔkan baɲumankɛ tɔn olu bali ka baara kɛ Libi jamana kɔnɔ n'u ma u ka sariya sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma k'u jɔyɔrɔ status ka kɛ ni sariya gɛlɛn fɛ min taara kabini san 2001 Muammar Gaddafi ka fanga waati la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa halisa a bɛ Malikura jamukan de kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako ani Laminiw na an bɛ sɔrɔ fana Tobi n'o ye San mara ye Radio Parisien kan fiɲɛ turukala 90 o ni Tobi 8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima an ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye VOA Bambara. Sisan an bɛna segi k'an ka kunnafoni tɔw lamɛn VOA soba kɔnɔ n'o ye ayiwa Washington DC studio 6 ye Sudan jamana fitinɛ min daminɛna sibiridon a bɛ ka farinya ka taa fɛ a kunnafoni laban sigida jamana lahalaw kan Modibo Dambele fɛ. الآن تتم السيطرة تماما Sudan foroba jabarani n'a bɛ wele ko Sudan TV ye général de brigade Nabil Abdullah ale ka nɛgɛjuru sira kuma dɔ cari fiɲɛ fɛ mun sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya b'u bolo tɛnɛndon Sudan sardasiw ko u ye télévision ale jabala ni a bɛ Omdurman k'u y'o lakana u ye force paramilitaire ni a bɛ wele ko RSF olu ka dankari ko o ɲɔni ka segi tile caman kɛlɛ kɔfɛ u ka foroba jabarani n'o ye Sudan TV ye a ka laseli baara daminɛ tuguni karidon lakana tigilamɔgɔw ni o ye force de soutien rapide olu fana u ye laseli kɛ ko yɔrɔ minnu tun b'u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Omdurman k'u y'a bila k'a sababuya kɛ Sudan sardasulakaw u ye fodon sanfɛ mugu keri u ma sardasiw ani u ka yɛrɛtangakulu min bɛ wele ko RSF u kɔni bɛ kan ka ɲɔgɔn kɛlɛ jamana fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Darfur ale tilebi yanfan na ani jamana kɛɲɛka ani kɔrɔn yanfan na mun bɛ danbɔ ni Ethiopie ani Egypte jamana ye nin dankarili ninnu bɛ kan ka kɛ fanga ɲini kɛlɛ General Abdel Fattah Burman ni ale u ka sardasiw ka ɲɛmɔgɔba ye ani General Mohamed Hamdan Dagalo ni ale ka FAR olu ka ɲɛmɔgɔ ye ni général fila minnu tun ye teri ye fɔlɔ ni y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dan sigi fanga la octobre san 2021 ni o ye Sudan jamana bɔ a ka furancɛ fanga la mun tun ɲɛsinen don bɛjɛ fanga kɔɲaw ma a ka ca ni mɔgɔ 185 ye minnu fagara a bɛ mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 800 bɔ minnu jogira duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ale ka jɛkulu ale ka laseli la mais a ma piripiri latigɛli kɛ ni faso jama don walima ni kɛlɛkɛdenw yɛrɛ de bɛ nin kulu ninnu cɛma. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. halisa an bɛ to Sudan jamana na n'a yirala k'a fɔ kɛlɛ farinya kojugu ko la Ameriki
o jamana ka cidenya so n'o ye Anthony Blinken a ye wele da bila ka taa sigida jamana ɲɛma fila bolofara fala ma u la ɲani k'u ka muguci jɔ walasa a yirala k'a fɔ ko kasarataw fana bɛ 200 ɲɔgɔn bɔ nin waati kelen na VOA Bambara kunnafondila Mariam Traoré ale b'a lakale an ka lamɛn. With regard to Sudan, look, I'm limited in terms of the details and what I can get into from here, but I can confirm that yes. Blinken a ye laseli kɛ bi tarata k'a sera ka kuma ni finitigi jɛkulu ɲɛmɔgɔ kulu fan fila bɛɛ lajɛlen ye fitinɛ donnen don minnu ni ɲɔgɔn cɛ. Tile kelen gwɛlɛn cilen kɔfɛ ka taa Ameriki jamana ka ciladen jɛkulu dɔw ma min bɛ wele ko convoi diplomatique américain. A y'a lase o senfɛ k'a fɔ ko maa kɔni ma jogi k'a kun dɔ tun ye kɛlɛ ka se ka dabila fan fila ni ɲɔgɔn cɛ ni an k'o ma ko cessez-le-feu. Yesterday, we had an American diplomatic convoy that was fired on. All of our people are safe and unharmed. ne nɛgɛjuru kuma mun kɛ n'u ye ni sɔgɔmada na General Hemed T Mohamed Hamdan Dagalo ni ale force de soutien rapide ɲɛmɔgɔ ye ani Buran Abdel Fattah Abdelrahman Al-Buram ni ale Sudan sardasu olu ka ɲɛmɔgɔ ye ni y'a fɔ ka jɛya kosɛbɛ o dankarili ani bagabagali ani gɛlɛya min bɛ kan ka ta ka se an ka kɛnɛma cidenw ma an tɛna jɛ n'o ye dankarili min kɛra sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na an bɛ fɛ k'a dɔn a kɛra cogoya min kunnafoni fɔlɔ minnu b'an bolo o b'a yira k'a fɔ ko dankarili a kɛra kɛlɛbolo dɔw fɛ minnu faralen don Sudan lakana finitigiw kan o kɔfɛ n y'a fɔ ka jɛya ni General Hemed D an ka kuma senfɛ dankarili fɛn fɛn bɛ dankari an ka kɛnɛma cidenw la an tɛna jɛ n'o ye n y'o ɲɔgɔnna kelen fɔ General Buram ye. That only underscores the imperative of getting a ceasefire. Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ni k'a welewele kan kɔfɛ ka taa Sudan jamana finitigi kulu fila ninnu ma ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa duniya jamakuluba communauté internationale ma k'u ka wulikajɔ ni fɛɛrɛw tigɛ walasa basigi ni bɛn ka se ka na farafinna kɛɲɛkaɲafan jamana in kan. Bataki dɔ min labilala bi tarata y'a yira ko diɲɛ sengolaba 7 olu ka kulu n'a bɛ wele ko G7 olu ka minisiri minnu sigilen don jamanaw kɔma ko ɲɛnabɔli kunna kan ka lajɛrɛ balalen dɔ kɛ Kiryuzawa Japon jamana kan. U ye nin kɛlɛ in kɔn kosɛbɛ u ka fɔla ko nin kɛlɛ in bɛna sɔn ka dan sigi dugudenw ka basigi la Sudan jamana kɔnɔ wa k'u ka wulikajɔw kan ka bɛn min ma o de ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na furancɛ fanga o bɛ se ka sigi bɛjɛ fanga kɔnɔ min bɛ wele ko la transition démocratique au Sudan nanzarakan na. A finitigi jɛkulu filaw minnu bɛ kɛlɛ la nin waati in na y'a yira k'a fɔ k'u sera ka ɲɛtaga sɔrɔ taabolo dɔw kan kunu tɛnɛ o waati kelen y'a sɔrɔ maa minnu ni olu ni bɔnɛna nin kɛlɛ in senfɛ hakɛ sera mɔgɔ 180 ma Washington ka fɔla. Diɲɛ jɛkulu caman ani ka fara jamana caman fabaw kan diɲɛ kɔnɔ fɛnɛ ye wele bila joona ko ka kɛlɛ dala faga. Sudan jamana faba Khartoum dugudenw ye seereya di k'a fɔ k'u tun tulo bɛ sanfɛ kɛlɛkɛ pankulun dɔw munumunu kan na u ka sangolo sanfɛ kunu tɛnɛ sufɛ yan fan fɛ. O waati y'a sɔrɔ hali bi kɛlɛ gannen don Sudan jamana finitigiw ani u ka jamana finitigi jɛkulu minnu karilen don ɲɔgɔn na bɛ mugu ci la tile 3. That any attacks a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an bɛna taa Mali kɔrɔnfɛ na kɛrɛnkɛrɛnna Tombouctou na an bɛna kuma bolola sɛbɛn kɔrɔw kan n'a bɛ wele ko manuscript de Tombouctou o sɛbɛn ninnu kɛra bolo fɛ ayiwa san 100 so ɲininkali ninnu dɔɔnikɛlaw fɛ minnu bɔra Tombouctou dugu kɔnɔ ani silamɛya Maghreb la. O bolola sɛbɛn kɔrɔ tun bɛna hɛrɛ ni sigiɲɔgɔnya gundo minɛ ka kɛɲɛ ni ayiwa sigida wanew ye n'an b'u wele ko érudite o waleya bɛna sen kan walasa ka nin bolola sɛbɛn kofɔlenw nafa sɔrɔ o waati ɲuman kɔnɔna na Maimouna Moro n'ale ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Tombouctou ale y'a sen don o lajɛba dɔ la ayiwa min taara o sira fɛ an ka jɛ k'a lamɛn a ye kunnafoni minnu sɔrɔ a kan. Tombouctou ka wulilen don ka cɛsiri kɛ o ni baɲumankɛ tɔn dɔw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔ walasa min ye manuscrits kɔnɔna ye u bɛ se ka lakodɔn cogo min na hamu maman de dɔw ye
iridi ale hakilina ye maaw mago bɛ diɲɛnatigɛ fɛn fɛn na a ba bɛ sɔrɔ manuscrits kɔnɔna na. On ne peut pas résoudre nos problèmes sans nos bases de référence. Nos bases de référence, c'est les manuscrits. On tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka problème la n'an banba an ka jɔsen kɔrɔw la. An ka jɔsen kɔrɔw ye manuscrits ninnu. An tɛ se ka jɔsen ninnu to yen ka taa an tɛgɛ jan yɔrɔ wɛrɛ k'an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini. Manuscrits ninnu filɛ nin ye n de ye fɛn kɛrɛnkɛrɛn fɛn jɛlen fɛn sabatilenw ye. An bɛ se ka baara kɛ ni minnu ye pour que ka bɛn ni kelenya nati an ka jamana la. Fɛn fɛn bɛ bɛn ni kelenya kofɔ ani sigikafɔ ani ɲɔgɔn faamuya ani kelenya an b'a bɛɛ sɔrɔ manuscrits ninnu kɔnɔ. O fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. O fɛɛrɛ ninnu b'a to an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ bɛn ni kelenya k'o sabati. Stratégie à travers des points bien précis. El Buhari Ben Eissa Youti ale ye mission culturelle Tombouctou ɲɛmaa ye. Ale b'a yira k'a fɔ ko min ye Mali fan 14 bɛɛ kuma bɛ manuscrits ninnu kɔnɔ ko n'a lakodɔnna k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya lana. Manuscrit contenu a tɛ mɔgɔ kelen ta tɛ. N'i ye Mali manuscrit ninnu u bɛ kuma Mali ethnie bɛɛ kan. Kɔrɔbɔrɔ Kado u bɛ fɛn caman fɛ nu aw y'a kalan k'a faamu u b'a dɔn k'aw ye kelen an bɛ histoire kelen manuscrit a bɛ jɛnɛ fɛnw fo Bamako fɛnw fo Ɲani fɛnw fo Mande tarikh bɛ fo donc n'u ye mɔgɔw y'a kalan u bɛ se ka histoire faamu u b'a faamu k'an ye kelen. Manuscrits ninnu bɛ Tombouctou Centre Ahmed Baba la nka mankan kama a caman taara Bamako u bilalen bɛ Bamako ye. Tombouctukaw ka wulikajɔ dɔ fana ye ka fɛɛrɛw tigɛ walasa manuscrits ninnu bɛ segin Tombouctou cogo min na sabula n'i y'a mɛn ko manuscrit i ko Tombouctou n'i ko Tombouctou fana i ko manuscrit ni kun ye Mayimuna Moro kan ye ka bɔ Tombouctou VOA Bambara. Ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Handball kunda Bamako ɲɔgɔndan belebele min tun kofɔra a bɛ daminɛ bi tarata dɔ in na avril kalo in tile 18 san 2023 a bɛ to sen na fo sibiri nata avril kalo in tile 12 san 2023 farafina jamana 9 de bɛ na o ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na junior kunda ani kade kunda ɲɔgɔndan na n'o ye handball tanaw ye a bɛ musomaninw de ye minnu si ma tɛmɛ san 20 kan juniorw ani musomaninw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan kadew jamana 9 minnu don Mali jatigi Cap Vert Gambie Guinée-Bissau la Guinée Sierra Leone Sénégal Mauritanie ani Maroc ni jamana kelen o kelen bɛ équipe fila de bila ka na ɲɔgɔndan in na ɲɔgɔndan bɛ ka taa Palais des Sports Salamatu Mayiga la Amdalaye Aseyi la ani stade du 26 mars Sali min tɔgɔ Abdala Mahamani Aidara ni ɲɔgɔndan kun cɛra sibiri nata jamana min bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ junior kunda ani kade kunda olu bɛ farafina zone 2 jɔyɔrɔ fa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan handball kunda don nataw la o de la ɲɔgɔndan in nafa ka bon kosɛbɛ o dɔrɔn tɛ farafinagun handball ɲɛmayaso bɛna ka san 50 seli ɲɛnamaya Bamako ni ɲɔgɔndan in sen fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna a balimakɛ Cheikh Thioro fɛ ayiwa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'a balimakɛ Marc bolo ni jɛmukan lasara o ma ne yɛrɛ Mohamed Touré aw ni cɛ aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ. Bagaji wele ka Moribo Dambele wele ka journaliste fama wele ka Bokoro ka Boya ka Wase Tajini a Bariga Mali kurala be abamara mɔgɔw ani ko Kamera muru kame malatu ngame kajatu wele Kamera dulu ngame de balaka kajatu wele Magazi kura nete na jinobe mogolo magazi wele ka